La flebao au minte sege kuma ka oka jemuka mandi fle jemuka mina adabora mali shifna ka oka mani abewuri nanzaraka na jeunesse développement sibiri ka damne nege kanye tan wolonflala ni oye sanga fu soro mi nyon soro anofu anege kanye tan ani shegi wala sibiri ambe babu dota min konnana ani an shifnyon do be jeka o babu kono kuma nyefo an flebao nyena anga bi babu ni obe talike fembe talike kalanka kalan mi ni oye ekol kalan aywa beba donga foko abe sanchamambo mali ekol kalan kerengenela ekol dun ko niveau jigina kosobe na fura ko niveau jigina o te ka foko bedo nga a majorité kudu ni a jetemne follow sous région na be kuma inspire mali ekol de kan ka foko mali ekol le kun fanga bodi la kalan kumbe ya nodi nga ni san labanu nu ajira la ka foko mali ekoli ka a jigina kosobe aywa akuye jume John ne nodo fura jume ganga ngini ala ni ala sona ma jamuka ngono neni nga invité ou amena jeka franyonka ka hakilna fali solution min nga soro solution min nga ke jamna nyemoko ani parents d'élèves ni we de fo ni dembaw ani soma u fota se kalanfaw fanama ani femier ekol karamoko na soro min nodo ambeje ka hakili hira wira nyona ni ala sona ma jamuka ngono ni soni fana kera ay jemukan ay wulika jodo ke ka dudu konnala kata kalanso dawla ni ala sonama mi sola o konnana ambo o fana jira wala min batu ka solution ni nyogon fetugo mina aywa bi babu mafla do nini minu bena kana jemukan nyefu awnyana ma folo femi ambalma ke Abubakar Kaba ni ali ekol karamo ni ala sonama soni abina soro jemuka konano ali biseka chaman fo anyana akunga sabla ekol karamogodu maflana ali yambalma ke dore Kali Jallo ni ali sebeni kala ya même temps ekol karamogo fanadu ni ala sonama amale fana soro anga kuma sogona soni aw be assalamu alaikum awe akitu bi nya fotugo mina jemuka ngono amina ndatu mina odi yi ka fo mali ekoli a niveau jigina kosobe John ne nodo sisan amina jemuganda mneni anga nanga mawulelo yi ma folo wi Boubacar Kaba assalamu alaikum alaikum salam wa rahmatullah ko di basitila alhamdulillah bashifeta na be no alhamdulillah nya foto gomna ye école karamo yi ina naka nanga kuma sokono babu yemi adugante machila ka foko école malienne gela chama bakro ni watila aywa yana nga taro jamfolo ambi itokele yira ana ni ala sona ma soni ambi siginkana inchallah. Monsieur Kali Jallo, vous êtes écrivain et enseignant. Salam alaikum. Wa alaikum salam rahmatullah. Kudi basitila aywa ni ala sona ma e fana ka hakina mi kalankuin kan mbado ye sebeni kala yi hakina jigila fana ye livre bo enfant karamo ka Seyd Cherif Ousmane Madan Haidara ni ala sona ma ibni dadu obela jemko en kono anno nga yana ngata rojan ama du jemuka ngono kaseka akunfa anyana ni obetalike la chute du niveau des élèves maliens. À qui la faute? Salam alaikum. Alaikum salam. Ouais, Sidibé. Aywa. Ko machite fli in Europe mama. Ma doni ko kalan ikuku ekol karamoko. Emsika muni fo anga bi babula kuma damna wir. Madame Lala. Bon, bah, faut me Cherif la guebara bella gueule, faut bella gueule. Salam alaikum rahmatullah. Alaikum salam. On va faut le bella gueule bora nu siguro la. Bi jamukan atemo akan ko sebe. Parce que nigo jamana. Iko éducation. Ni éducation sabatira jamana konna la. O jamana ka tanya o lancer les kaba. C'est ça. École tetaka à partenaire ou quoi. École partenaire oui école ina fa école don bala école parents d'élèves bala et partenaire ame mun do mun ni projet ni financement ni fait lu bala donc à partenaire ko tia donc ani les enseignants et amer na bi école bi na fa école so ko na ba école don be no école don be no charge mundo a charge en donner tabaraye damadoni oye enseignants parents et état donc amiorom na bibina est-ce que ni bekel de ki joro fawa école donc ka e fenga état to yala et bi ambe 21e siècle na bibina et école donc nous tagaraso
est-ce que fɛn bɛ d'u ma ekɔliso kɔnɔna la u bɛ baara kɛ n'a ye cogo di u ka programme ye jumɛn ye so kɔnɔna la u b'u ɲɛsin kalan de ma wa u b'u ɲɛsin fɛn wɛrɛw de ma an bɛ wagati min na bi an bɛ téléphone ko tile la télévision tilew ni fɛnw bɛ yen nɔ bi donc o bɛɛ ye fɛn ye mun bɛ jouer ekɔliden niveau kan a ka kalan taabolo kɔnɔna na ani parents fɛnɛ est-ce que parents bɛ suivi kɛ ekɔliso la régulièrement wa parents jɔn bɛ yen nɔ ko k'a fɔ kalo o kalo e bɛ taga ekɔliso la ka t'i den ka niveau ɲininkali kɛ ka t'i ka den ka évolution lajɛli kɛ parents est-ce que o parents ka dɔgɔ bi n'an ye parents ta 100 o 100 parents mun bɔ k'a tɛ tɛmɛ parents 20 kan wa musolakaw la ka ca n'a cɛlakaw ye fɛnɛ n'an ye fɛn ka ekɔlidenw yɛrɛ ka fɛn ta ekɔlidenw leçon min bɛ d'u ma so fɛn minnu bɛ kɛ so bi est-ce que u b'a kɛ wa n'i ye ekɔliden ta 100 o 100 ekɔli leçon bɛ di ekɔliden ma so ekɔliden bɛ hali lecture ka kan a kana se ka ba bisi mais lecture ka kan dɔrɔn lecture kɛ kan dɔrɔn n'a sera so sufɛ ni ekɔliden ta 100 o 100 o tɛ tɛmɛ 40 kan donc o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye mun bɛ na ni fɛnw ye ka na ekɔliden niveau jigin est-ce que système mun bɛ yen nɔ bi ni an bɛ ka baara kɛ ni système éducatif mun ye est-ce que o système adapté don an ka société la wa est-ce que a système adapté don an ka ekɔlidenw na wa donc o bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye mun bɛ se ka na ni fɛn ka na ekɔliso niveau ekɔlidenw niveau jigin donc bibi na ne bɛ se ka mun fɔ ekɔlidenw niveau jiginni na ni fɛn damadɔni olu bɛɛ bɛ se ka kɛ ka ekɔlidenw niveau jigin donc ni an taara ɲɛfɛ débat la an bɛ don a kɔnɔna la k'a fara fasi ni Ala sɔnna ma merci beaucoup i ka ɲɛfɔli diyara ye kosɛbɛ alors monsieur Diallo Kali je crois que jɛmukan in an tɛ taa ɲini yɔrɔ jan sabula n'i ko ko kalan dɔrɔn i ko ko aw ekɔli karamɔgɔ aw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ekɔli ko la alors an bɛ se ka mun de fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko Mali ekɔliso Mali ekɔliw k'a daminɛ Mali Bamako Kidali fo Kayi ko Mali ekɔli banalenba de don bana in e bɛ se ka mun de fɔ a la bana in kun bɔra min a jubaju ye mun ye ayiwa e ka hakilina ye jumɛn a la. Merci Sadio, an bɛ i fo ɲininkali la an bɛ filɛbagaw fo mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka kan n'u ka waati cogoya ye c'est ça an bɛ thème mun kan tan thème ba de don ni mɔgɔ min b'a kalama parce que n'i ko jamana dɔrɔn i ko éducation de ni jamana éducation tiɲɛna dɔrɔn foyi ti ɲɛ c'est clair n'i taara santé sira kan i bɛ éducation de kuma fɔ n'i taara sécurité sira kan i bɛ éducation de kuma fɔ o kɔrɔ jamana yɛrɛ jɔlen bɛ sen min kan a fɔ de ma ko éducation n'o tiɲɛna dɔrɔn jamana mɔgɔw hakili bɛ jigiya o jigiya ye jamana ye mɔgɔw t'o sɔrɔ a la parce que fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔ a bɛ kɛ o éducation sira de kan donc maintenant n'i ye anw ka jamana système éducatif jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ kuma bɛɛ san o san niveau bɛ jigin ka taa kuma bɛɛ san o san i bɛ taa sɔrɔ dɔ de bɛ fara jigilatigɛ kan mais o ti taux de pourcentage bali c'est à dire taux de réussite examen la o t'o bali mais k'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a ye niveau bɛ ka jigin niveau tɛ yen mais mɔgɔw bɛ ka passer c'est inquiétant donc c'est inquiétant maintenant i b'a ye mɔgɔ si de ma jɔ a jɔyɔrɔ la parce que ni éducation na bɛɛ de jɔyɔrɔ bɛ yen éducation mɔgɔ bɛ kɛ ensemble dɔ de la c'est clair o kɔrɔ école alors écoliso n'o ye autorité scolaire ye n'i bɔra écoliso la i bɛ taa système i bɛ taa autorité du pays les autorités du pays i bɛ taa olu fana kan donc o de ye système olu de faralen ɲɔgɔn kan ani écoliso baarakɛɲɔgɔnw kaba y'a fɔ ka kuma kɔnɔ écoliso baarakɛɲɔgɔn ye jɔnni ye minnu bɛ na hakilina di aw ma k'aw dɛmɛ hakilina la maintenant autorités de fana kan k'a lajɛ nin hakilina in bɛ cogo di jamana yɛrɛ kan an ka jamana bɛ taa ni nin ye cogo di donc maintenant ni o système ma lajɛ i b'a ti ɲɛnabɔ mais ni parents fana lajɛ parents bolila yɛrɛ de pewu kelen parents min bɛ yen bi k'a b'a ka denmisɛnnin suit i b'a dɔn denmisɛnninw bɛ suit waati min na ni école taara don min na parents bɛ ye o don de n den passera wa yala ma passé et puis ni den ma passé o bɛ tila k'i ɲininka walima o b'i jalaki yɛrɛ ko mun n'a ma passé k'a sɔrɔ den ti passé école bɛ taa don den bi passé depuis ni école kɔnɔna de la examen bɛ kɛ trimestre bɛ kɛ a tɔgɔ devoir bɛ kɛ maintenant est-ce que i bɛ k'a ka devoir suit devoir domicile bɛ di denmisɛnnin ma bi a t'a kɛ yɛrɛ a bɛ taa dɔrɔn a bɛ taa saki fili parent ka mɔgɔ foyi t'a la donc denmisɛnnin ni dugu jɛra yɛrɛ denmisɛnnin dɔw bɛ ni dugu jɛra yɛrɛ u t'a dɔn ko bigi t'u kun fɔlɔ dɛ olu bɛ taa écoliso la yɛrɛ de fɔlɔ k'a sɔrɔ k'u ka saki lajɛ u b'a ye ko bigi tɛ yen walima u b'a ye k'u ka kaye banna. d'accord o yɔrɔ la k'i ka kuma latigɛ tɛ ne b'a fɛ k'a dɔn yan'an ka se denfaw ma fɔlɔ ani denbaw kalanden yɛrɛ kan ka comporter cogo jumɛn na. merci école yɛrɛ ka comportement écoliso yɛrɛ la o fɔlɔ-fɔlɔ école kan ka dɔn n bɛ mun de la école la yan
Kanakundon. Kanakundon. C'est ça. Ni nakundon, charia do de bi école so kono ikangi bla charia mon kono. A faut ko les taxes de l'école, le règlement intérieur de l'école. Ba maintenant école dengangi bla au règlement intérieur de kono. Maintenant ni école bi règlement intérieur kono, iba obi sinimbo o ka école koyi parce que le règlement intérieur de l'école allez école denga joro be de fo école denga ngata fin kalan ko ina be de définir école de. Mais il est sur école de yere ta don on yere be commune école là. O de problème yere. Ni mettre exercice duma ko ka kesso atike wal mahal na bi kesso bita di koroke ma koroke bi ka ke o yere be ci yore la. Koroke be kla kelina ka ban wal ma bangi ba be kla kelina ka ban ka so ka papier ta ka duma. Ou bien ou ba ci do ma réseau quand on qui va traiter ka duma. Ils savent même pas pourquoi mettre à duma. Parce que mettre a dit pour il m'a fallu ni sur la classe kono ni tarakena ma bo sur parce que mo bi na mun ko classe kono là c'est-à-dire 30% de l'année kala là les 70% restants là école de rebo ni kena mati donc maintenant il va école de rek ka don follow obe mina école là c'est ça follow école de nga do follow mina école là et puis ka do follow chini jamana yi andi okoro ni ka nga kala ke non pas pour moi non pas pour la famille mais pour son pays. Très bien. Voilà. Alors, on va aller question par question, étape par étape. Alors, Monsieur Kaba, Monsieur Dialoko, Eroldi, Akanka Tabulo Mita, non seulement Kalansoula, Ani Sokonona. Alors, est-ce que vous avez fait l'état? Il y a une question posée, Eroldi modèle et Eroldi Njumé. Eroldi modèle et Eroldi qui est correctement en tenue. En tenue secondaire, tenue décent. Tenue montée a fenge yoro dugolo yira wa niya ye do ibadon ala bentogo la okol de mun be aka kalange mina be dafale ba kun aka kaye be jour la abena okol la régulièrement abena heure la wa beta so ni kalan jigina te taka mana siraw fe leçon fe mana fa e classe kono aba leçon be sebe ati siga téléphone ta ka tableau photo ta donc amana ta so fene leçon mana ka kun abo exercice ke na ma fam abe sur kana e la ka ba mettre variant na ka do classe kono ka mettre ni ngam machine ma muni fam abe ke togodi ou be parent ngel iba so parent ngel ka mettre ta cours privé la so kono abe aba yiro o ba deme c'est ça un élève modèle wa amna de comment mo fait iba don il courra toujours les bras quand il parle à un enseignant. Très bien. C'est ça un élève modèle. Il y a plusieurs catégories d'élèves. Alors, il y a l'adolescence, il y a ce qu'on appelle quand tu es majeur, alors il y a ce qu'on appelle également quand on est devenu responsable. Alors, ça commence par 7 ans jusqu'à 15 ans, jusqu'à 22 ans. Alors, de 7 ans jusqu'à 12 ans, 15 ans, jusqu'à 20 ans. Bon, au quand vous comportez tout du mena. Bon, niveau élève, oui, dans les préman na fraternal, au bien élève. Au bien élève. Mais catégorie d'âge, voilà, catégorie d'âge coteau là, au bien élève. Donc maintenant, ça, il y a l'éducation préscolaire, il y a oui, petit niveau, il y a jardin d'enfants, il fait nous. Grande section, petite section à tout faire là. On a besoin non, éducation fait bien là, fondamental bien là. Est-ce que nous le basement à la bain? Bon, il y a non, couiller du mec, couiller dégui, familiariser. École nali la ko familiariser école nali ko initier prémané niveau follow la au notre grande section na préman na iba e fait mu mege préman na a chama be fenga la au fenga niveau la ka yiro la ou de kelini na yoro la mutu ka du na ora to jigini eri an école don jigini erte kelini au fenga ko na la donc ale me préman na sanga ta fo terminal la faut bac mun de bac au be élève de ni bac de sortie tu deviens automatiquement étudiant donc maintenant ça on fait la qualité me fier ça non nous d'accord. Donc pour devenir étudiant, tu deviens d'abord élève. Voilà. Alors pour être un bon élève, tu dois être comment? Voilà, un bon élève, c'est ce que je viens de te dire. Il faut avoir ses qualités. Aux qualités de là. Un bon élève, tu dois être assidu au travail. Il a tenu toujours propre. Toujours parce que tenu be kolso be labi ka foko wartigi ne fantani a donné ni takaraso tenu be don normalement généralement de lundi au mercredi et mercredi de jeudi au vendredi au tenu be non il mana fen tenu be ka tenu kuru i ka bla so no i ka tenu te don yoro la ni kolso te duguma na i ka tenu ta i ka dula tu es propre i bina e rôle ka tenu jele do i ka seki chauffeur ou la fait la caméra ça tout ou la fait wa so yende son beta gesi mun dire ma gesi à domicile nous yo lu be traité kaban donc monsieur ka le son ton est à jour et tu es assidu au travail,
tu respectes les consignes des enseignants. Tu respectes tout le monde, tu n'as pas de mots injuriés et tu es tout décemment habillé. C'est ça un élève modèle. Mais ni au cadre qu'on a là, élève primaire, pour terminal et sur l'ibégalia, ou à toi tu auras un bon niveau. Très bien. Alors, il y a aussi cette problématique parce que on a fait un reportage, on est allé voir les acteurs scolaires. Alors, moi je veux savoir avec vous ici sur le plateau que Nia Ifana, Machama Malikono, ni catégorie ni génération là-bas, nous Machama be desega kalanaba. Doit y avoir kafoko ou be ekolung trois semaines école la jona. Bon, ou y a dire kafofana ou bisega ke kololo baye école signé sigima école ko ta fanfla la sabla ni kanga do première année la aju jumene kanga ikanga do première année la kato kito sanjoli la concrètement alors ikanga defuke kito sanjoli la normalement ni ma redoublé donc au B détaillé la konnana moi je veux savoir concrètement parce qu'il y a un promoteur d'école qui a dit ça allez ka école là ni ma 7 ans soro allez t'y accepter donc parce que selon les constats dans les années 80 jusqu'à 90 école de école là jusqu'à 7 ans, 8 ans. Tu vois que l'élève était vraiment brillant. Farakla. Alors, Eboulou, est-ce que aux situations fanatiques à jouer Mali Kalanka Doniwa? Merci just pour la question. En réalité, au Fanabi ala comme Nafara Nimbi ala au corridor Fanabo Kofa. Demsenu Toko Savani bi Kalayro la, Massa Obitilia Kujungutan Demsenu, Dobita de Nissanani, ko 4 ans. Ado fait peut-être première année, il faut que tu aies 4 mois d'habitat sur l'élève est brillant. D'accord. On nous fait à Caen quoi. Mais avec joué Demseni Kandi. Alors, on fait. Ni ma précis, 200 wouloum vla Caen. Et puis, Jamana Chéré, il faut 100 wouloum vla Indi. Mais il y a un don, tiens, la acceptation de direction de Moro, accepter tout le 100 wouloum vla un coffre. Parce que le privé, Wari. Nere contado. Bon, bon, ma fille, fin de l'année, c'est un rôle local. Ah, voilà, c'est 6 ans. Et 3 seules années, 6 ans, 4 ans. Voilà, c'était juste pour ça. Merci, d'accord. Merci. Comme à notre temps, c'était ça. Voilà. Maintenant, il y a ni demseni, kolosili beaira, kafo, ni demseni hakli kala. Nasera sans wolo vladima, magobike, faculté d'intelligence de bi ala, nous développer. Bon, maintenant, il y a donc Kalana Kakon, avec Kourondi. Hakli de Sran, Kouroni, Yéréni. Ou Hakli Sran, Kouroni, Yati, Gela, Yinibli, Kakwa. Orbake, Adam Senjamanbuka Kalamicien. Ou Tesseri, Rébaï, ou be Kalam Blamana, Konin, Syrie, tout quoi, quoi. Dans le big femme. Parce qu'il m'a oublié que Clonamina Chimi, qu'on a mou Niesoro. Donc le fait que mon Niesoro, il joue Hakli Yérekan. C'est ce qui fait que. Les demseni do kalana jona moi mes enfants ne tout do kalana fiou nous ma sanwolo la so o ni ka principe redi ne deux fois be do sanwolo la wa tonu no be sanwolo la 6 ans atido d'accord voilà ni a eu droit peut-être ma blata jardin là quoi d'accord 5-6 ans mais c'est ka blata jardin mais ka inscrit école là officiellement au week-end à sanwolo la so très bien donc on a parlé un peu de la situation des enfants, sinon des élèves, un bon, sinon le modèle, le modèle d'un bon élève, alors vous, et il y a quelqu'un fort, et vous n'avez deux fois là. Alors, ni relunga aspect borin, nous, John ne fait foutu une coula. Soit les parents, l'autorité scolaire, ou bien je ne sais pas. Alors, on peut indexer qui comme fautif dans cette affaire, M. Kaba. Bon, ni bibi na ne be fɛngɛ fɔlɔ kɛ ni an ka kalan kɔnɔna lajɛ CP bɔlen kalan na o jɔyɔrɔba ye yera niveau jiginni na parce que examen ninnu bɛ i n'a fɔ sɛnsɛnni de donc a bɛ i n'a fɔ ne bɛ ka mugu sɛnsɛn CP bɛ kɛ wagati min na o wagati niveau ani san niveau fɛnɛ tɛ kelen ka ni CP bɔra la ne ka jateminɛ kɔnɔna la ɔkɔlidenw niveau tɔ jiginna parce que tu peux avoir des élèves ɔkɔlidenw sɔrɔ ka se 5e année fo 6e année na o tɛ se lecture ɲuman na kosɛbɛ. C'est lecture humaine là. À quel congo lu soro au wati à ce CPB no wati ne congo soro wati là. Donc vraiment vivement CP ka retour quoi vraiment. Et CP là au me sincèrement donc au rôle d'akacha à la fille c'est lecture CP teme quoi. Donc CP que là join non. Donc sincèrement au quatre ko numéro que me fenge. Donc on est ka remarquer follow. Remarquer flana oui anga système yere méthode d'apprentissage école classe fenge ko na là. Et follow la méthode de méthode syllabique
syllabaire kalani donc au syllabaire kalani au fene au bora nga école konna la donc syllabaire kalani bora école konna la a jira école donc à niveau kan lecture niveau la ko sebe parce que ni syllabaire la ale be takani méthode mi ka fait un bon nyona kelengele kala ne i u o a ka taka la fengen na ku ka kla kana TP ne rêvé les DB kakal olu associé I là kakala ko lu fere frayon ga doni ko lu kana ngana ni méthode wore sama méthode mumbe anga fenta ka mo ina fo na fara ta na ta kala ko shérif là mumbe she ibo kalan folo parce que ka iri kalan ka soro kana ka mo fere glané kalan ka kla ka décomposer quoi donc si la berka méthode ne ka lañini ne ka angina konna la on na fa ka bon ko sera ta nga na me ka tan système ko mi premier cycle ni fait na pour que dem sen ga lecture ka e facilité o e flana sabana e mouye bibina o kol deux fene kera mo ye bibina qui sont trop paresseux ou à paresse bon tout dit parce que bibina téléphone et on donne TikTok, Facebook, Twitter et WhatsApp ni fait nous sans faire autres réseaux sociaux autres là ou beaucoup sans faire tout ou à sans faire là donc téléphone ga et apparition au fait joro baya on donne baisse des niveaux là mais c'est qu'à faire on ça fala quand tourni ou les parents iraient joré parce qu'on donne téléphone sur le touri parents ni téléphone na di on dema donc est-ce que on donne na ma box chido là cassé chido ma est-ce que téléphone smartphone secondo quand dama wa ni e mo ba le ta ro la ni be téléphone dama et ça ka téléphone tiki ta dama mun ta faire mettre à connecter wa et c'est ce que d'école dema il faut là flana ya mouye parents ka doko binye mu fina parents beta suivi que régulièrement ka denga fin suivi so frère bo collègue boraka fo 600 non il y a no école dendo be adok classique de ko bigitu o ba yira ka fo o mana école dendo ne bo école donye o be yini wa segi ko école so la parenté na no fe mo te na no fo 12 na segi sur classe ko na la tellement que tu peux la carne qui est en Afrique. Mais on ne peut pas imaginer ça. Ça les parents d'Europe ou de quoi. On sait la fois bini école de niveau digné à belebeleba ne atas que no que mais biora parents non à toi binani etani école karamo ou lugo clown nyonje. D'accord. Donc parents démission na kabo fin là. Maintenant ça à niveau bini do baraki mala oui anga école so la ayira école de na école maîtrise école de mboko. Le châtiment corporel. École maîtrise école de mboko. Donc école maîtrise denga comment de denga école bien bagabagari a tseka foike anga betang anga lawole kon na la kadam 1960 kadam 70 la kana fo kase yani kase Moussa Mina wakati maso anteno gagner fait mon de Mali faisait le Mali était la référence c'est ça wakati na bogoli kumbe no fait on no il se ka fo bogoli kana ke to sudo la école bien bana kana fenke gani école de yere bora kala ma vo école maîtrise matise kan ken na tseka ni fengen na école de jabe joambi sans don don to muna ou évoluer le à ce degré ma aba faut connaître ça bo de beke parce que ni ma ke fo tsaka kena tout à fait il faut que demseni ka siran fendoye wa ya punition de demseni ma punition il semaine da marta semaine ka ba di mo mo le ta semaine ka du mo papier na di mo dugu sage il est à tourner la même chose. Ouais. Donc école niveau à Fengani ni badé ni bêtement faire nyonga ou be donc je vais juste rebondir sur ce que tu viens de dire concernant la méthode syllabrique même lors de notre reportage au Fnac Makeni Fora Kosobe la méthode syllabrique est à Tununa parce que là le manuel comme on le dit le manuel scolaire joue un grand rôle dans l'éducation de nos enfants aujourd'hui maintenant Fora Kafoko ou doté blé Mouna Borin. Alors, est-ce que pourquoi l'État a décidé qu'on nous boit là? Parce que la responsabilité incombe aux parents, d'une manière ou d'une autre. Est-ce qu'aussi on ne peut pas dire que l'État fna Djoroba Bakulawa fait diallo? Merci just pour la question. Il va donc le fait na Djoroba de ma Djoro là ou de quoi parce que il y a ma Djoro là. Ouais. Enseignant ma Djoro là. Nous sommes autorités scolaires, c'est-à-dire enseignants et directeurs ou bédibines. C'est ça. Au café, Jamana est Kalanko Majua Jorola. Parce que ni Moro Majou Jorola, on est quand la Kodo Folo, on l'a abado à Kangatarom. Parce que on a tout taqué. Mais est-ce que maître Bekou taqué? Quel est-ce que parents Bekou taqué? Est-ce que autorité Rebeka taqué? Méthode c'est la big inflena na Borala. Ceux qui ont, c'est-à-dire nous au méthode yere boire là, on y est Kalana au méthode là. O de yake olu kera jamana de nyuma bi o de yake olu yere bo joroba o labi maro ni bi ka fan mais moun la ya boala parce que ni fem boala ka ngana ni fen mi ngapsa ni ay mais système mi nana o système méthode sila bi nyere kapsa no chien bakli maro ni bi ka fan bon awon ta do kumina afalena
mais anw y'a ye méthode syllabique nafa ka bon n'a bɔli a la ye. D'accord. Maintenant n'i ye o yɔrɔ lajɛ bɛɛ de jɔyɔrɔ bilala n y'a fɔ cogo min na par exemple n'i ye parents lajɛ parents kan ka min kɛ denmisɛnnin na parents t'o kɛ bilen. Parent ka dɔgɔn bi min bi a ka denmisɛnnin wele ka n'a sigi a ye mun kɛ ekɔli la bi a bɛ cogo di e ye mun faamu i ma mun faamu ka sɔrɔ ka maître wele ka sɔrɔ ka maître ɲininka ne n ka denmisɛnnin bɛ ka nin lajɛ a m'a faamu maître yɛrɛ ka bilasirali kɛ o ka dɔgɔ ekɔli maître la a tɔgɔ denmansa la bi bon denmansa min bɛ yen ko ale bɛ impliqué den ka kalanko la c'est à dire ni den nana ka jɔ a ka den lasigi k'a ɲininka mun de bɛ yen i ma mun de faamu a ye mun ni mun kɛ bi maître dɔw bɛ yen olu ka a tɔgɔ denmansa dɔw bɛ yen ekɔli maître ka programme yɛrɛ de b'u bolo et puis n'i ye fɛn exécuté ni i filila o bɛ tila k'i ɲininka o bɛ maître yɛrɛ wele k'i ɲininka ne y'o parents d'élèves dɔw sɔrɔ minnu yɛrɛ wulila ka taa ne kama fo n ka so i ye nin kɛ tan maintenant ne m'a faamu tan o y'a sɔrɔ ale t'a dɔn ko kɛcogo wɛrɛ b'a la min tɛ o fana ye n t'a dɔn n'i bɛ k'a faamu donc maintenant ne y'o kɛcogo wɛrɛ yira la et puis n y'a kɛ denmisɛnninw kunna k'a fila bɛ yira la cogo min na ne sɔrɔla k'a fila bɛ yira la a ko e pourtant denmisɛnnin ma nin yira ale la dɛ e pourtant ne de y'a fila bɛ kɛ tan donc o parents bɛ mais o de fana ka dɔgɔ o de ye a kɛ quoi o de y'a kɛ bon fitinin minnu bɛ o kɛ olu de ka niveau bɛ ye mais minnu t'a kɛ o de ka ca denmisɛnnin mansa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tɛ denmisɛnninw yɛrɛ ka hali bulletin lajɛ a ye mɔni sɔrɔ a ma mɔni sɔrɔ u t'a lajɛ ni y'olu ye ekɔli la dɔrɔn ekɔli kura de taara quoi ni ekɔli kura taara sisan u bɛ taa den passera a passera félicitations a banna d'accord donc maintenant tant que n'an b'o système na denmisɛnnin t'a dɔn ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'ale suit a bɛ mun kɛ bilen d'accord comme on l'a dit den na bɛɛ de don école den yɛrɛ ka hadamadenya kɔnɔ a bɛ fitinin dɔrɔn de kɛ so sinon je crois que a ka marali ni a ko bɛɛ a bɛ école de kɔnɔna la alors il me semble qu'avec l'interdiction également du châtiment corporel dans nos établissements scolaires est-ce que au fana ma an ka niveau la jigin dɔɔnin est-ce que o fana ma contribuer a ko la dɔɔnin wa parce que le fait que école tɛ se ka bagabaga bilen voilà i b'a dɔn châtiment corporel nin n'a fɔra mɔgɔw bɛ bɔgɔli dɔrɔn de ye quoi parce que mɔgɔw b'a ko bɔgɔli dɔrɔn de bɔra la n'a fɔra ko châtiment corporel c'est à dire bɔgɔli in dama tɛ hali ni ekɔliden nin bi a bɛ se k'i wele fanga la ala de b'a dɔn bi maître hakɛ min bɛ kaso la ekɔlidenw sababu ala de b'a da dɔn maa si tɛ se k'a da fɔ parce que ko ni dɔrɔn i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la mana ko dɔ la mais est-ce que nous sommes dans un pays dans un état de droit quand même est-ce que o bɛ se ka kɛ ah oui i ye denmisɛnnin parce que sariya b'a kɔn k'a kana bɔgɔ sariya b'a kɔn hali a kana nɛni o sariya bɛ Mali kɔnɔ o sariya b'a kɔn ko i kana kɔrɔ fɔ a kana nɛni n'i y'a nɛni a bɛ se k'i wele fanga la d'accord o da y'i wele fanga la i b'a jaabi et puis ni a ma diya ka mɔgɔw ye i bɛ se ka kaso kɛ fana ni se b'a ka mɔgɔw ye ni se b'a ka mɔgɔw ye se ka foyi tɛ d'accord donc o la i b'a ye denmisɛnnin yɛrɛ y'a ye fanga b'ale la maître kan donc o la maître bɛ ale ye ten de quoi d'accord le fait que ni denmisɛnnin y'a faamu k'a fɔ ko ale ka force ka bon ni karisa ta ye mais danyɔrɔ ta k'a la bilen mais n'a y'a dɔn ko peut-être n'i ye nin kɛ misi bɛ se ka n bɔ c'est fini i ka kuma latigɛ tɛ ce n'est pas pour vous couper en fitinin moi je me rappelle très bien muso dɔ kuma den dɔ tun b'an ka classe kɔnɔ se tun b'a fa ye donc a taara retard la monsieur ko k'a k'a tulo minɛ donc a taara tableau la donc le fait que o kɛra denni taara fɔ a fa ye ko monsieur ye nin k'ale la bon denni fa fana tun ye karatéka ye se bɛ denni fa ye a taara ekɔli karamɔgɔ sɔrɔ f'a ka so o kɔni kɛra n yɛrɛ ɲɛna ka taa bugɔ mais à l'époque an hakili b'a la fana État kɔni y'a décidé denni kɔni tɛ kalan kɛ Mali fan si jusqu'à présent a kɔni a ma kalan kɛ mais sisan a bɛ Faransi o kɔni kɛra an yɛrɛ ka waati la ça je peux témoigner ça voilà mais l'État vraiment a pu s'assumer là-bas maintenant o de kan ka kɛ i b'a ye hali u bɛ yɔrɔ mɔgɔw b'u bolo da min kan i b'a dɔn k'o ye châtiment corporel ye mais i bɛ taa sɔrɔ ekɔlidenw ka fɛn caman bɛ yen olu interdilen don fɛn caman interdilen don par exemple kaba y'a fɔ ka kuma kɔnɔ fini dɔw bɛ yen olu man tɛ ka don ka taa ekɔli la mais i b'a dɔn k'a fɔ ne yɛrɛ n ka ekɔliden dɔ mansa et puis a mansa ye porteur d'uniforme de ne n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ fo direction y'i sen bɔ a la ne n'a cɛ a ko ne bɛ kaso kɛ nin ko la k'a sɔrɔ den bɛ ka fini de don fini min interdilen don ekɔli la et puis ne yɛrɛ ye règlement ta k'a d'a ma n ko wa a filɛ nin ye c'est ce texte là qui l'interdit a ko ale ka mɔgɔ foyi t'o la donc Mali kalanso la loi y'a yira ou comment dirais-je sariya dɔ y'a yira k'a fɔ ko fini modèle dɔ man kan ne kolan seerelen don direction yɛrɛ ma i ma tɛ ka don cours yɛrɛ da fɛ jango to ka don classe kɔnɔ o sariya bɛ yen o sariya bɛ yen ne duloki kileran don i disi kan ni disi ninnu bɛ bɔ cogo min na c'est à dire
k'i bila adamadenya yɛrɛ hadara kɔnɔ quoi. Des amis innocents. Merci. Des habits. N'i bɔra fini qualité dɔw bɛ n'i y'olu don dɔrɔn école so sariya yɛrɛ de ko k'e man kan tɛ ka don hali cours da fɛ jango tɛ ka don classe kɔnɔ. D'accord. Maintenant bon an bɛ se k'a fɔ maître fana ka laisser aller fana y'a kɛ quoi parce que maître y'a to yen denmisɛnninw b'a kɛ u ka mɔgɔ foyi t'a la. D'accord. Fo denmisɛnninw yɛrɛ hakili kɛra k'a autorisé len don ka sɔrɔ a autorisé. Alors rapidement avant que an ka VDR dɔ lancer sisan n bɛna o question poser aw bɛɛ kunna an ye ekɔlidenw jɔyɔrɔ fa la ka parents d'élèves jɔyɔrɔ fa la alors an bɛna se jɔn de ta ma sa o ye ekɔli karamɔgɔ ye. Là c'est très important parce que n'i y'a jateminɛ bi ko ɲa bɛ ɲa la nka je sais pas cogo jumɛn na. Dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa kɛlɛ yɔrɔ la. Justement alors ekɔli karamɔgɔw ko kɛmɛ sara o kɛmɛ sara da i t'a sɔrɔ 70 o kolon bɛ ekɔli karamɔgɔw fana la o fɔlɔ ye jumɛn n'i ko ko ekɔliden niveau bɛ ka jigin i bɛ t'a sɔrɔ ekɔli karamɔgɔ ta ka jugu n'o ye parce que ekɔli karamɔgɔ de bɛ ekɔliden kalan i bɛ t'a sɔrɔ ekɔli karamɔgɔ dɔw bɛ ka kalan kɛ ekɔliso dɔw la defu tɛ a dɔw bolo an b'a kalama ou bien defu dɔrɔn de bɛ sɔrɔ a dɔw bolo moi je crois que ça contribue catastrophiquement à la baisse de niveau o ye facteur fɔlɔ ye facteur filanan alors u b'a fɔ cogo min na ko concubinage ou je ne sais pas ekɔli karamɔgɔw bɛ ɲɛbɔ ekɔlidenw fɛ donc a bɛna kɛ alors a bɛ bɔ dugu kɔnɔna la ka na classe kɔnɔna la moi je crois que o facteur fila est-ce que o fana jɔyɔrɔba tɛ Mali ekɔli tiɲɛni na kosɛbɛ wa monsieur Kaba. Merci Sylvain. Ko n'a fɔra maga kun yɛrɛ ka ma nɔgɔ nka i ye kuma min fɔ sisan nɔ ekɔli karamɔgɔ jɔyɔrɔba bɛ ekɔliden na ekɔli karamɔgɔ yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ ekɔli karamɔgɔ ye ekɔliden ka modèle de normalement ekɔli karamɔgɔ kan ka kɛ ekɔliden ka référence de n'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kuma n'a ka image a bɛ kuma n'a ka fɛn a bɛ référer a kan donc ekɔli karamɔgɔ kan ka bila condition adéquate minnu bɛ a kɛ a bɛ ekɔliden a ka connaissance min b'a la a b'a transmettre ekɔliden ka ɲɛ an b'a daminɛ fɔlɔ paiement la n kan tɛ fonctionnaire ma n'i ye ekɔli sara ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ ekɔli privé ni fɛnw na u sara bɛ cogo di u ka situation bɛ cogo di o ni ekɔli privé ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɔlɔ ye filanan min e ko ko ekɔli maître minnu bɛ yen ko défaut dɔrɔn ye mun bolo ni défaut bɛ mun bolo i b'a sɔrɔ a ye IFM kɛ institut de formation des maîtres maîtres ka formation fɛn kɛ a ye IFM kɛ n'a ye IFM de kɛ a bɛ o la pédagogiquement il est préparé il est prêt voilà ka sɔrɔ ka na ka formation kɛ ka na ka fɛn kɛ sinon bi bi in na k'i bɛ ekɔli maître min défaut dɔrɔn ye mun bolo ne fana b'a f'i ɲɛna k'o sɛgɛsɛgɛ ka na ko ekɔli maître ninnu a kɛ fan ɲɛna quoi. D'accord. Mais ça c'est de façon superficielle. Non, mais bah là on maîtrise carrément. Ni a fait il va sur IFM de ka formation ka fengue cadeau fengue honala. Les enseignants ne sont pas mis dans les meilleures conditions au Mali pour travailler. Enseignants blarité conditions yana mala ka barake. Oui, facteur de. Et facteur oui. Et jamana honala, mais exemple c'est Corée du Sud quand. Corée du Sud enseignant sera le katame et ministre quoi. Bini système éducatif la Corée du Sud ni quoi image la guerre ni ali fait turcoror fait mumbe non fait amem fait mouye ni be goudron te fait mumbe tellement à bien le Corée du Sud me djen jamana beka parce que enseignant bla la valeur enseignant bla la valeur éducation bla la valeur éducation bla la valeur école dongal école de maraloui ou karam éducation et respecter bagay mais e bulu école kramo ka sara giri kata école denga maître ka sara ko ministre kan. Les premiers ministres, les directeurs d'école doivent être mieux payés que les premiers ministres. Ah bon? Ah bon? Parce que ni école maîtrise, ni école directeur, ni école enseignant, la condition la condition salariale, esprit de tranquilliser. Famille qui a connu des partenaires, il faut qu'ils soient tranquilles. Donc, bah, de que kanya classique on a là. Mais Mali et Olkramogo ka salaire, je crois que ça a été. Eh, ngache, autour na bain. Et quand on s'est gardé on a là, autour. Mais chama frère là. Ni go autour. Ni ça là bain. Autour na bain. Mais quand comment me fait nan comme Mali mettre kanga sarakat ne Mali ministre quoi. On mettre kanga sarakat ne ministre. Fonctionnaire ou privé. Fonctionnaire fera privé kanga sarakat ne ministre quoi. Mettre sarakanga boyane ministre sara mettre des ministres nyumagla. D'accord. Ministre école maître de colonel Maglan. École maître de pédiatrie Maglan. École maître de chirurgien Maglan. Donc je pense que comment mangata oroja. Et pengela. Nous école maître de condition yana mala. Ameka do fait qu'on lante do akonna là. D'accord. Oui, folay. Flana emi et école maître ka formation fenga et kufeng konna là dépend directeur là. Bi pression be ko le mettre kan enseignement qu'on a la classe qu'on a la temo ko shika kafu be suivi ke
ministère bɛ suivi kɛ académie bɛ suivi kɛ directeur yɛrɛ bɛ suivi kɛ d'accord i bɛ se k'i to classe kɔnɔ mɔgɔ 3 bɛ n'i suivi ɲɔgɔn fɛ u si ni si tɛ kelen ye wa i t'a dɔn suivi bɛ kɛ waati min na yɛrɛ i t'a dɔn a bɛ kɛ don min na yɛrɛ tu dois toujours être muni d'une préparation i kan ka cours min kɛ sini kabini bi i b'a sɔrɔ tout est préparé tout est ok donc o conseil min na classe kɔnɔ olu bɛ fɛn na yɛrɛ k'i ka préparation lajɛ est ce que a y'a bɔ a sira fɛ wa conseil mana don u bɛ se ka ekɔliden kelen-kelen ka cahier lajɛ ka ekɔliden tila bɛɛ ka cahier lajɛ est ce que a bɛ ka fɛn ka cogoya la donc école-maître n m'a fɔ ko défaut tɛ école-maître la ka bi école-maître de ka défaut ka dɔgɔ ni bɛɛ ka défaut ye. e kumana condition ta kan ne ka question filanan o ma jaabi ni o ye ekɔliso kɔnɔna na hali ni ekɔli karamɔgɔ bɛɛ tɛ nka jiko kolonya b'a caman na bon o de ma est ce que o fana tɛ ka contribuer de façon un peu anarchique. n ye kuma min f'i ɲɛna ni ekɔliden kɛra ekɔliden sugu dɔ ye éducation sugu tɛ ekɔliden mun na école-maître fana kɛra maa ye maa mun anglais ka fɛgɛ e bɛ ka mun fɔ o b'a ala sɔrɔ maa min hakili ka fɛgɛ o tɛ mɔgɔ min hakili ka fɛgɛ esprit professionnel ba tɛ mɔgɔ mun na voilà professionnel tɛ mɔgɔ mun na parce que an bɛ ka kuma conseil professionnel de kan nin yɔrɔ nin na sinon tant que ekɔliden bɛ k'a ka tenue scolaire dɔn ka ɲɛ a ma tenue indécent dɔn est-ce que kuma faamu wa a ma tenue a ye tenue de normalement ka na monsieur bɛ ka cours kɛ normalement la ka taga fréquentation tout cɛ hors de l'école a ka cɛ ala fɛ nin fɛn sugu tɛ sɔrɔ quoi tant que esprit professionnel ɲuman bɛ yen nɔ quoi. D'accord, très bien. Alors moi je crois que ma question n'a pas été répondue comme je le souhaitais. Ale koko école karamɔgɔ moi donc i bɛ ka vraiment i t'a fɛ ka bɔ aw peut-être i t'a fɛ ka bɔ c'est pas comment je le dis. Voilà, c'est ça. Mais m'a fait qu'à donc concrètement parce que ne yɛrɛ delila ka ni ɲɔgɔnna dɔ kɛ ka tɛmɛ n taara mission na dugu dɔ la parce que n'i y'an bɛ kuma an b'a dɔn fana quoi anw ye mɔgɔ ye ani bɛɛ bɛ baara kɛ fana n taara ekɔliso dɔ la u y'a yira n na ko nin ye ekɔliso directeur ye à l'époque o y'a sɔrɔ ani Américain bɛ baara la donc en supervision na mais le directeur d'école me dit que c'est lui mais il avait des lacunes pour s'exprimer en français mais a ye n dabali ban école directeur a tɛ se ka to a tɛ se ka phrase kelen former mais ça c'était horrible quoi ne maloyara yɛrɛ de mais je ne sais pas là sur peut-être scientifique de parce que dɔw bɛ yen nɔ scientifiquement ils sont vraiment brillants mais i t'a sɔrɔ peut-être littéralement ça c'est o fana réalité wɛrɛ ye quoi mais est-ce que o kan ka kɛ un directeur d'école vraiment k'a fɔ k'a tɛ se ka hali tubabukan kelen fɔ o fana ye maa dabali ban dɛ. Ça je b'a dɔn n'a fɔra ko problème bɛ bɛɛ la tuma dɔw la a ma nɔgɔ collègue jɔra an kɔkɔrɔ dɔɔni mais en réalité problème ba de bɛ anw yɛrɛ la. Très bien. N'a fɔra ka tiɲɛ fɔ i bɛ taa sɔrɔ ekɔliso kelen na mètre kelen a kɛ ekɔliso groupe scolaire don walima groupe scolaire tɛ ekɔliso kelen mètre kelen i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin 7 b'a bolo min y'a ka sunkuru ye. Allahu akbar. Est-ce que formation professionnelle b'o fɔ an ɲɛna. Est-ce que denmisɛnnin min bi a ye e bɛ bɔ ale nɔfɛ e de bɛ ale ka forfait sɔngɔnin caman a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ WhatsApp kan. C'est la déontologie. Est-ce que réellement e bɛ fɛn fɔ ɲɛna a bɛ min faamu a tɛ se ka faamu fo école-maître ka parce que Roger Cousinet le pédagogue français a eu livre dɔ bɔ ko les qualités d'un bon enseignant. N t'a dɔn peut-être beaucoup ne lisent pas. O de problème yɛrɛ i b'a dɔn enseignant ka problème yɛrɛ ka ca quoi. Enseignant ka problème ka ca dɛ sugurutigɛ dama t'a la dɛ enseignant ka problème yɛrɛ i b'o dɔn. C'est le sérieux problème des enseignants ils ne lisent plus. Et puis s'auto-former surtout. C'est le vrai problème des enseignants maintenant. C'est ça. Parce que i b'a dɔn problème min ye ne ka livre fɔlɔ yɛrɛ min ye n touché ne ka livre yɛrɛ bɔli la ma vie au campus bɔli la fo ka taa se bi ma i b'o dɔn o ye enseignant dɔ de ka ko ye. Bitigitigi dɔ dɛ a ma kalan a ma foyi a ye livre in yɛrɛ ye dɔrɔn a y'a promotion de ye réseau kan a diyara a ye ne wele a y'a san est-ce que i b'a faamu a y'a san école-maître dɔ nana a fɛ yen feere la a sin na ka ne ka livre bɔ k'a jira o la quoi ko nin ye enseignant de ye k'a ye sɛbɛnni kɛ quoi e b'a dɔn école-maître ye livre minɛ tan a y'a minɛ tan k'a lajɛ tan ko ko c'est bien k'a lasegin cɛ ma tan a cɛ yan'a ka bɔ ne ko a ma ko monsieur n kana n kuma jigin hali k'a dayɛlɛ ka phrase kelen kalan ko cela allait me suffire e bɛna livre in lasegin ten e bɛ modèle jumɛn fɔ ekɔliden dɔ ɲɛna bon et puis ceux qui ne lisent pas mɔgɔ min tɛ lecture kɛ o tɛ se ka tubabukan fɔ kɛcogo foyi t'a la non kɛcogo foyi t'a la bon ne taara maître dɔ ka classe kɔnɔ adjectif qualificatif e b'a dɔn a bɛ ka mun fɔ ma ko c'est un verbe conjugué à l'imparfait de l'indicatif. Adjectif qualificatif a bɛ k'a fɔ ma ko imparfait de l'indicatif a bɛ ka grammaire de di denmisɛnninw ma tan o bɛ taa denmisɛnninw bɛ mun faamu o la
Donc et on va mettre une formation parce que formation ça c'est le recyclage. Merci, recyclage. Et puis auto-formation. Les enseignants ne s'auto-forment plus. Ça il faut reconnaître. C'est un problème. Ça il faut reconnaître. Parce que école de Blarami, il faut que Varancy tu mettrais boulot, Varancy tu école de boulot. C'est clair. Non. Ni en bora classique maître quand ta formation de qu'est-ce que c'est. Hali état mo war dima. Il faut s'auto-former. C'est-à-dire l'enseignant c'est-à-dire il est du follow do quoi. Marron biga fam. Parce que mo be modèle tani edi. Ne maître oui. École de tellement école de kanna ka modèle hala kuma tu quoi abala digi. D'accord. Tellement adiara quoi. Mais ne tari jo fente ko lo ko préparation clean donc la préparation depuis 1990 à préparation clean du boulot. Faut 100 préparation clean ou plutôt modifier ton il n'y a pas d'innovation. Il n'y a pas d'innovation. Donc, à ce 100, il y a 80 de dignes par exemple. 80 de dignes, 80 de clés à Dima. Et maintenant, tu as un salon de préparation. D'accord. Tu dois, il y a une préparation qui est madi. Quand il va vous bien, et m'a 80 de retafolo. D'accord. Mais rares sont les enseignants qui font ça. Moi, j'ai fait le brochure. Les brochures, ils sont préparés les gars. Beaucoup achètent ça. Mais ne pas fouiller un document et ni document abi demain mais kana ika base kai mais mi rebe no luba sa no lubi tout ka base yere ka yori ka cha parce qu'ils veulent plus préparer. Oui, la paresse intellectuelle. Merci. D'accord. Tout de suite, je crois que nya photo comme na jamkan damena ay comment dire micro trottoir mi gedu kon nana an willa kasi école de forma ani école kramro école sotigi dawma. Alors, ay fen tiaman soro akonnana mbado ga fanni otimina am soro ka hakilata faraga ka jamkan datu anga seka o jamkan na je ay reportage mi ga ngalaje. Kabini 1980 jatimɛw y'a jira k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔ kalan bunakun kan ko segini caman bɛ ka kɛ min bɛ tali kɛ hakiligoya sabula Mali ekɔlidenw niveau bɛ ka jigin kosɛbɛ kosɛbɛ n'i ye sous-région ta k'a jateminɛ ko o kunbaw ye jumɛn ye a kun dɔw ye kalanminan dɔw ni an b'olu wele ko syllabaire fo ka taa se lecture ani ka denmisɛnw k'u don école la k'a sɔrɔ u si ma se ni o ye san 7 ye ani fana jamana ɲɛmɔgɔw kun ye hakilina kura dɔ ta ni o do kɔlɔlɔ kun ye hali ni moyen kun t'i bolo i kun bɛ latɛmɛ ko o de kɔlɔlɔ bɛ Mali kalan kan bi. Niveau bɛ ka jigin mais a mana kɛ cogo cogo dɔw kɔni bɛ niveau b'u la parce que anw ye école kuma min na 18 de moyenne o tun tɛ mɛn an ka école kuma na mais 18 de moyenne mais sisan t'a la donc ça veut dire qu'à mana kɛ cogo cogo dɔw bɛ yen nɔ minnu fana ka ɲi mais jama de n'i bɛ kuma ni jama de ka kan yɔrɔ ye donc maintenant mun ye niveau ko ye en tout cas ne kɔni ka analyse la après mes quelques années d'expérience de école promotoriale là ne kɔni mun faamuya c'est-à-dire écoledenw bɛ don joona école la o de bɛ ka jouer écoledenw ka niveau kan fɔlɔ mɔgɔw bɛ don san 7 mais sisan mɔgɔw bɛ don san 4 san 5 école la mɔgɔ mun ye denmisɛnnin mun donna san 4 école la a bɛ taa 3e année na san 7 ani mɔgɔ min bɛ don san 7 première na olu ka réflexion sera kelen ye donc o bɛ jouer écoleden kan don joona in o de bɛ ka écoleden caman sɛgɛn filanan fana ye mun fana ye école karamɔgɔ minnu ka ɲi parce que a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye o minnu ka ɲi olu caman bɛ bureau kɔnɔna la u bɛ académie na u bɛ comment on appelle direction na u bɛ DCAP la donc olu enseignants ninnu de caman bɔra école fana na donc o fana bɛ jouer niveau ko kan. An tun bɛ baara kɛ ni syllabaire de fɔlɔ an bɛ o kalan école la ka mot di ka a tɔgɔ di ka consonne di ka fɛn fara kan voyelle fara kan ça donne une syllabe. Bon, une syllabe plus une autre syllabe ça donne un mot. Donc facilement mɔgɔ tun bɛ se ka lecture kɛ. Bon, mais o syllabaire in o nana bila ten ayiwa kun jɔnjɔnlen yɛrɛ ma dɔ la bilala kun mun na parce que mɔgɔw ma se k'a faamu. Maintenant n'o bɔra yen parents d'élèves caman fɛ ayiwa ni taara n den tɔgɔ sɛbɛn l'école la kaban o y'a bannen i n'u yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye san tɔ kɔnɔ ayiwa ka taa den tɔgɔ sɛbɛn l'école privée la a mana kɛ l'école fɛn o fɛn ye k'a wari sara i ye koba kɛ mais ka den in su kalan jumɛn bɛ kɛ ka k'a kunna den yɛrɛ mun bɛ kɛ ka k'a kunna a b'a faamuya a t'a faamuya den ka problème ye jumɛn ye o fana ye ko wɛrɛ ye parents d'élèves kan ka mun jagoya u yɛrɛ kan. Écolidenfaw écolidenbaw olu caman fana ɲiningara u y'u ka hakilinata di u y'a jira k'a fɔ ko
hakilina kelen min bɛ tɔw la ko o de bolo fana la ko sabula min bɛ tali kɛ Mali ekɔlidenw ka niveau jiginni kan ko a jubajugu ko État yɛrɛ jɔyɔrɔ b'a la ko sabula jamana ma jɔ a jɔyɔrɔ la n'i y'a ye Mali ekɔlidenw ka niveau bɛ ka jigin bi ko jamana ka système min kun bɛ sen kan ko o de kɔlɔlɔ bɛ u kan bi ani fana kalanfaw ni kalanbaw olu fana tɛ ka jɔ o jɔyɔrɔ la sabula ko bɛɛ de jɔyɔrɔ bɛ nin ko in na. Ekɔlidenw ka niveau jigin ni ko k'i b'a kun ɲini a kun yɔrɔ ka jan a ka jan ka da mun de kan an ka jamana de kɛra laboratoire ye min bi méthode de essayer dɔrɔn k'u bila u nana ka na cun an kan ten dɔrɔn maître ma formé a la encadreur wɛrɛ ma formé a la ka sin k'a di dɔrɔn k'a fɔ ko a ye nin appliquer comme système éducatif an bi gouvernement de jalaki parce que ale de sɔnna nin application ma. Denmisɛnninw ka niveau jigilen don u ka kalan ko jigilen don an ka kuma kan ne ko a ko ka ca a ko non seulement a bɛɛ ti école maître ye a bɛɛ ti gouvernement ye mais parents fana nɔ b'a la mais mun ye gouvernement ka aspect ye gouvernement ye o ti pression kɛ école kow la école ni formation ti ta pression kɔ denmisɛnninw filɛ nin ye fɔlɔ ni denmisɛnnin y'a ka écoleden ni école maître y'a ka écoleden croisé mun bi kalan kɛ carré kɔnɔ a bi content a b'a kɛ i n'a fɔ a ka d'an na a woloden écoleden fana bi maître ye a bi siran ɲɛ a b'a ka kumakan batuni ka tɛmɛ a fa n'a ba bɛɛ kan. Ko n'i y'a jateminɛ Mali ekɔlidenw ka niveau jiginni ko bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la ekɔliden faw ni ekɔliden baw ekɔli karamɔgɔw fo ka taa se ekɔliden yɛrɛ ma sabula bɛɛ welelen don a ko la maa kelen nɔ tɛ nin ko la ko n'i y'a jateminɛ ni ekɔliden bɔra kalanyɔrɔ la ka taa so suivi kan ka kɛ ni suivi ma kɛ o ye kɔlɔlɔ ye a jubaju dɔ ye min fana ye ekɔli karamɔgɔw fana formation bɛ ka dɔw jɛ hali n'a sɔrɔ a dɔw ka ɲi jateminɛw ye min fɔ. Ni bana mun ma sidɔn o furakɛ man di mais alhamdulillah an ka école ko bana a sidɔnnen don maintenant il s'agit maintenant en kelen-kelenna minnu tɔgɔ fɔra école ko la parents d'élèves l'école maître autorité scolaire l'école ɲɛmɔgɔw bɛɛ de k'i bolo di ɲɔgɔn ma i n'a fɔ an b'a kalan récitation na cogoya min na ko maman elle a 5 doigts a laban bɛ taa kɛ ko chacun fait son petit métier ko bɛɛ kelen-kelenna bi bulonŋɛninen kelen-kelenna o bɛɛ b'a ka baara kɛ bulonŋɛnnin kelen-kelenna olu de tɔgɔ fɔlen filɛ de parents d'élèves ye bulonŋɛnnin dɔ ye écoledenw ye bulonŋɛnnin dɔ ye autorité scolaire ye bulonŋɛnnin dɔ ye l'école maître ye bulonŋɛnnin dɔ ye ni bulonŋɛnnin kelen-kelenna bɛɛ y'a ka baara kɛ an bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ. Fɔlɔ anw kun ye kalan kɛ pression de la n'i tɛ kalan kɛ pression bɛ k'i kan wa a dun fɔra sisan ko châtiment corporel écoleden ma kan ka bugu tuguni classe école kɔnɔna la mais ni pression ma kɛ écoleden kan écoledenw tɛ kalan kɛ fɔlɔ kalan tun ye pression de i ni écoleden a n'a ka école karamɔgɔ tun bɛ ɲɔgɔn kunbɛn carré kɔnɔ fo ka ɲɛ wuli n'i y'i ka misi ye e kɔni e sara o. Kɔlɔlɔ min bɛ Mali kalanko la bi ko Mali kelen tɛ ko n'i y'a jateminɛ ko hali sous région in na ko kalandenw niveau bɛ ka jigin kosɛbɛ ko min bɛ ka kɛ ko réforme baw de kan ka sigi tuguni min b'a to kalandenw u bɛ se ka kɛ kalanden kɔrɔw ye i n'a fɔ 1960 écoledenw tun bɛ cogo min na. Voilà, donc ni kun y'an ka reportage a min kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin écoliko bonankun kan n b'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ ye nin reportage in lamɛn. Alors, bɛɛ b'a ka conclusion tiré nin ko la i n'a fɔ kabini jamukan daminɛ la bɛɛ y'a ka hakilinata di cogo min na. Alors monsieur Kaba ayiwa teliya la je crois que e mun ye faamu nin na u y'a mɔgɔ caman ye i ka hakilinata di dɔw y'a jira k'a fɔ école maître dɔw bɛ ka ban formation ma o nɔ b'a la parents d'élèves fana nɔ b'a la écoleden fana nɔ b'a la c'est vrai an y'a caman fɔ alors i bɛ se ka dɔ fara a kan. Bon reportage ɲana ça me rassure a bɛ ne la nisɔndiya parce que an ye kuma fɛn fɔ yan nɔ carrément a bɛɛ fɔra reportage kɔnɔna la dɔw yɛrɛ fɔra yan nɔ olu ma fɔ reportage kɔnɔna dɔw fɔra reportage olu ma fɔ yan nɔ o b'a yira k'a fɔ question min don a question problématique belebeleba don bi in na solution kan ka sɔrɔ mun na rapidement pour que jamana taɲɛ k'a sabati donc kumakan minnu fɔra surtout promoteur d'école ye kuma min fɔ bɛɛ min jɔ i jɔyɔrɔ la c'est le tout qui fait un. Ni bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i ka fitinin kɛ a bɛ fɛngɛ n bɛ kuma dɔ f'i ɲɛna bi jamana ressource fɔlɔ o ye ressource humaine de mɔgɔ miliyari ka k'i bolo sanu ka k'i bolo baji ka k'i bolo pétrole ka k'i bolo fɛn min ka k'i bolo ni ressource humaine n'o ma dilan ka ɲɛ ni adamadenw ma dilan ka ɲɛ a si nafa tɛ se jamana ma bi Mali b'o kɔlɔlɔ kɔnɔna b'a la
Mali ye jamana ye bi ressources ba de be jamana m konna la nga est ce que nafa be ka se Mali na fa Mali mo ba nafa la to ya mun wa donc au koro mi éducation nafa ba be jamana ka fengela ne be sa ka mu fara ni fenga e chokoroba de kuma do fo fen konna la kuma ma ne ma kuma fa be ngona ma se ka fo o jumeye anga système éducatif man ko na ce n'est pas un système adapté à notre société. Abora ko fere kana donc école yere ni école yere ka création école am ka baraka ni école mi formation sugu mi ka tani système fenga sugu mi ani société ma adapté ñona et mo be ka kuma do fo jo doni jonala école konna la o ni ne ma basé au kan kosebe kunyu me konna la parce que bidin ani follow den sugu kelonte ne ala ko ci demson na bidin ani follow den sugu kelonte aba ga tene kuma mo be na yele bidin mi na fo mo ko ko lo sigde demsen kan ko wangli kadi tout donc demul me de ko la à partir de 6 ans bi katabla kataka primaire konna la kataka ani follow demul me de 8 ans fait anga watambe de ko la 8 ans konna la mun me de 8 ans na ou ni a jatimne ou beka fen ye kelen donia tableau fait et ni a jatimne fono ni den de 6 ans orientation niveau là ni mamuni ou maintenant mu den de rôle là orientation là ça peut jouer un grand rôle parce que ni défaut sur là bête orienté au paramétrage de orientation qu'on a là pour que jamara monte en charge lycée qu'on a là donc il y a tout qui fait des 9 ans ou faire un dos sur le rôle là avec ces 9 ans na tout mamuna ka défaut va sur l'enfant à carrément 16 ans 17 ans quand sur 17 ans normalement c'est le bac 16 ans c'est le bac on va sur le bac ni dans 6 ans à 14 ans des défaut ni 14 ans des défaut 15 16 17 ans des bac donc bibi na système fengel do rekan gan e dendo au kofela la orientation na deme son orientation je donc comment nous voilà comment nous ni ça va ben do ko sebe donc amba ngini ala fait comment nous ka kel kat donc kulo nyana maula pour que projet nyana maw kata programme nyana maw kata ni jamana nyamo nyana maw ye pour que plan place pour que éducation katanye inchallah. Merci beaucoup, Monsieur Kaba. Je crois que rapidement avec vous, Monsieur Kali Diallo, tu auras avec moi de Foko, Mali, et qui a une méthode déchets ou je ne sais pas trop. Et puis, avec moi de Foko, reportage qu'on a là, que partenaire ou benani ou cas déchets, laboratoire d'essai. Voilà, laboratoire d'essai. Voilà, partenaire ou benani ou cas, faut imposer. Ah, ou alors c'est d'une Mali. Donc, il faut que Diago awenike parce que la haine là, le comment dirais-je, comment on dit encore, la nouvelle école. À l'époque, partenaire de Benaka Foko, 100 personnes par exemple, et 60 personnes ont la passé l'idée de moins de boulot. Donc, on est coloré avec Malikambi. Donc, alors, est-ce que on a donc on a merci, comme collègue a fait c'est ça. Il va falloir un comment minke au quel est le cas ma fait encore baigner des problèmes na tu crois doit faire comment kono ko problème redonner do donc à tour dans la solution de nyina là parce que dobe bela donc ni bea do ko dobi la mimbe est là mimbe ancien ko corriger mimbe état là état fana ko corriger parce que état pour opportunité di ancien formé mais biotique mo ko chama rena na ke ancien généraliste pour que obiseka opportunité soroka alors formation chama soro mais il sait qu'à 5 ans quealité de formation qu'elle est sur état kamoko donc ça c'est trop maintenant état quand a joué là qu'à système bien mata parce que tu regardes faire comme effectivement au problème de vie et puis sur le groupe scolaire quel est na yoro quel groupe scolaire quel est on a et puis sur permanent ça va de pays par exemple après mané ça va si que système te clé et puis sur dobe bamananga ga fu 6e na mais puis sur dobe bamananga futi au groupe scolaire quel est qu'on a donc tu vois afaka kuma kono sadi ibasro dori nana ka projet dro ay ni projet ke wala aba financer ba men ale mo fu tala akobina laba chukuri par exemple ne bamananga di kasi do ikange ji yare o bamananga kele nga sui atiki no fait mais bitazri bamananga imba sui classe permanente deuxième année ado dans deuxième année obe français fondam na troisième année là wala ma do ba sui fo 6e na 7e na don abita do système kura kono donc dem seni yare be tun karma et puis kala min ne bola karma parce que abina yare so fengono femina ale temene ko fu soro la donc ni dem seni koroni soro ro na do dente koroni fait dem seni ti koroni fait quoi ne dem seni korondo no abi yemla bon maintenant au kala système de be en bulu o de kan ga dabla autorité yɛrɛ de kan k'i jɔ u jɔyɔrɔ la k'a fɔ nin wari minɛli ti an ta ɲɛ quoi c'est à dire k'a fɔ ko n bɛ wari minɛ nin ka sa ka système ka na o ti kɛ quoi par exemple livre dɔw bɛ système syllabique bɔra yen ka livre minnu nati o livre ninnu c'est à dire u yɛrɛ b'a dɔn a dontɔ nin tɛ se ka nin place kɛ u yɛrɛ b'a dɔn
kelen filanan fana olu bɛ fɛn dɔw jigin mɛtiriw kan mɛtiriw tɛ former a la par exemple u bɛ se ka système fɛn dɔw bila ka na mɛtiri kan mɛtiri yɛrɛ ma formation kɛ a tɛ ɲɛdɔn a la parce que mɛtiri bɛ se ka mɔgɔ kalan fɛn cogo i yɛrɛ tɛ fɛn min dɔn donc i bɛ taa sɔrɔ mɛtiriw bɛ o fɛn yɛrɛ kɛ ekɔlidenw kunna olu yɛrɛ ma kalan a la fɔlɔ olu yɛrɛ tɛ ɲɛdɔn a la donc o ye problème yɛrɛ ye État kan ka min revoir donc maintenant enseignants ka a dɔn an ye enseignant ye on doit être toujours en formation. D'accord. Continuellement, on doit être étudié. D'accord. Et puis, quand on a dit Mali Kabou, Mali te bamgo droit. Oui. Parce que nous avons fait foko et on fait un niveau. Moi, mon rôle de football et Mali rola kana bamako kana kalange. Antara Mali rola avec Kayi jamana de fait. Maraka dugu dilu. Ba fi école so badimba de be mais école kana moté. Et dugu dungu de be mo wele. C'est vrai ni ngo ali de foot do bolo a foro de yaye. Ka foko niveau doni mina u ba tigi wele anga demsonu flene kalanso de cette année. Kalan minan de cette année. Mais en même temps ni la kanga demsonu kalan. Ne e bɛ se ka tubabukan dɔɔni fɔ dɔrɔn u b'i ta i b'u ka denmisɛnninw kalan o caman o filɛ nin Kayi kɔfɛla la a caman ba marakaduguw la donc ni olu dɔw nana k'a fɔ k'olu bɛna Bamako dɔw bɛ bɔ i n'a fɔ 6e na olu ka niveau 6e i bɛ taa sɔrɔ o ye Bamako 3e année 4e année niveau de donc moi je crois que le système doit être homogène en quelque sorte ka bɛɛ kɛ kelen ye i bɔra Kayi i bɔra Kidal en tout cas, moi je crois que est-ce que l'État kanga au bara nous ne que un partenaire ou ka hakina jagaboko kan mimbatu ka se ka mordi famba djilem ou kan morota ka moro formé parce que moro de en réalité et jamanaina des personnes qualifiées surtout bon amiron nabi ebgo au mufo et il n'a pas Kayi fengen il va sur le colis il va sur aoron na jamana ka ko sobi ne jamana ko sobi ba jamana ka sen on non, à Mancha. Voilà, bon, certainement, il va trouver Jamana ancien Boron. Maintenant, ça, on y est mort, Jera, also dojo. Où il a formé exemple, par exemple, Sadio Mané, le cas du Sénégal. A Dougoula, il y a un bas de jour à faire le jour. Après, il est à voir qu'à la barrage maintenant, ça, où il y a fait en charge. Je pense qu'au second, et ni iyo no sugun ngara etaka wu adresse etala ga kam fo akacha nere ba chama don wa enseignant nous te condition yana mo yere la condition de travail yana mo yere tout boulot wa enseignant be ta sans test ni rien ou dobe ou enseignant ka ben non même pas de formation momun ye on so fele job o le fenêtre et demain fait et que au fengen donc c'est au fenêtre la kini brille ba doyi sinon système be non c'est des cas à Kidal ka Bamako fara kan a système bɛɛ de kelen et jamana ka fɛngɛ kalan taabolo kɔnɔna la a système bɛɛ de kelen donc ni système in bilala ka ɲɛ an ye mun fɔ sa acteur bɛɛ k'i ka rôle jouer a jouer cogo ɲuman la réforme ɲɛnamaw ka sigi en place réforme minnu sont en relation avec la société a ka ca Ala fɛ an b'an sago sɔrɔ o ye fɛn dɔ an bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ fɛnɛ kɔ l'excellence n'est pas mise en valeur au Mali. C'est clair. Et on a ce niveau na. Ni na ko do kera djan ni ko sebe. Anye anga première nationale à Afrique du Sud à Congo ni fenno elle a été troisième là-bas et médaille de bronze. Voilà. International médaille de bronze soro. Didina nié et ata jamana konna la. Premier mun be ka classe école so be konna la mun ye génie ni ka école de génie de créer. École so de qu'on va sur deux ben exceptionnel. École so de kiri mu molu dron former mu molu dron encadrer ka c'est ko encadrer ka ta science siraka. Parce que on a bi dien tanye science ni. Dien yi wa be science de bolo. Ko kala ko le blanc valeur. Wa munu mana mo ni ngana mo soro baki ni examen ba ni fe nu na. Ka fiandu ma miss ORTM te fe munu soro. Est-ce que comment faire? Donc parce que non, il faut que anga et kalan don na fala parce que ni kulenge sera kulenge kala ubi non tu ka fanga sur tout de la jamana konna la alors que fait mena ni jamana ka dirwa ni fengé au ma bla valera sur la BG jamana ka tanya c'est important voilà donc au moins il fallait le dire ani aye comment de fort c'est pour cela, c'est le lieu ici de saluer Lima Mahmoud Diko et éducation sexuelle et complète des fingers comme dans les fingers on a là. À Wati la société civile il y a un religieux conservé. Donc Bibi na quelqu'un qui a religieux là, quelqu'un qui n'y a au rôle qu'on a là. Pour que fin de quand bla donc chori ka donc son mot takala. C'est clair. Merci beaucoup. Benala Kinata c'est vrai. Sinon au Yorofan là, né service que Ousbidjan. Ça c'est dans la région de Kayi, oui. Ousoubidjana c'est
dans le cercle de Bafulabe, région de Kaye. Il y a un contour RB. Gouvernement là, mais il y a un gouvernement a école de Kelinti. C'est-à-dire école métrique Kelinti quoi. Il y a en réalité mo be gagner ko mo hakila ko Mali RB Bamako di ko. O de problème yere chers collègues. Parce que problème ni ba Bamako il y a un école Kelimine maîtrise ça va. Classique lingono. Ou bien on fallait. Ado era muso era dog muso ya et puis ubado et ka Paris be boy katika ero rosa et katika Paris oro ne be semaine tan dem senu semaine il y en a plein mais bita sur ko su kudru là et puis problème te ko mo ko de mo ko min kan ga blagatane eta kan munu blagatane nu blagata ba réfugié merci peut-être il bulu ka jan wala mo bulu ka gris mais au problème chama de bi et puis au te kay raison de maire moi je sers maintenant à Sibi Sibi ko su kelentien quoi ko dugu kente ka mogodo sara walma mairie kente ka mogodo sara peut-être pour que mettre dafa mais et pourtant Bamako fallait do Bamako ko so do be mettre nani classique ni mettre ça ba classique c'est regrettable autorité globale autorité ko nga la jeri na 6 ans on est ancien par vocation justement par vocation donc maintenant si on est ancien par vocation ni blala ka ta ronna ni ko ke te ta fait ba servir Bamako ni qui gagne quoi parce qu'au moment où on n'est pas ancien pour Bamako seulement on est ancien pour le Mali et on doit servir le Mali pour tous les pays donc pour tous les pays ni blaga mais quand blaga mais ameka kayni quand ba de force il faut voir les cas du nord dans le nord raison chama de be ko là parce qu'il y a classique là on lui avait fameux parce qu'il y a l'insécurité là merci maintenant mais il passe au classique là on classique clé classique tout le follow par exemple il passe au 5e année be classique là yoro tout boulot c'est ça et c'est le gars bon maintenant deux yoro boulot era koy placer B mais mettre tout boulot ça mettre quel mais 5e année kala on mettre quel de 6e kala et bita so école so kilé na de la première année à la 6e année moko ça va enseignant ça va donc au cours de di chukudi amano fait no ibaro vous fara comme na première année deuxième année bo kenyonga troisième année quatrième année bo kenyonga 5e année 6e donc au ba ketane pour que ça yoro gérer mais bita so Bamako fallait faut mettre ou be ñoo fallait be be ibita sur lu saka yamo ko tesa ko ça mais et pourtant état no war verser tout là c'est compliqué donc c'est ce que l'état doit ça dit état quand la responsabilité d'état ko la je comme claque ta quoi d'accord dans le cas femme sinon donc problème bi donc vraiment le sujet est très très épineux le sujet est très très complexe mais à la sonama comme école mata falo jamana ñemo école repoussée kabla le 4 novembre là kada jamana rebe bolomi kan ni ala sona mani o fana wati sera amina soni da temu were fana kan école so bunanku école bunanku kan ala sona ma ka RRD en tout cas jamukan ngadi kosobe na ambe bita jo ano yala kuma la bamba bulu fulini yala parce que Mali flele no kosobe Chérif la flele no kosobe voilà si vous avez un appel à lancer aussi donc ambe chef la mebara bela grefo et critiquer mené bolo ka fo mais c'est comme un canton comme un fort débat qu'on a là jamana basé éducation c'est ça éducation acteur principal et enseignant enseignant école Lyon école enseignant de ba fin transmis école dina il faut que enseignant la valeur. D'accord. Les enseignants doivent être mieux payés que les ministres. D'accord. Mais c'est comment les enseignants doivent être mieux payés que les ministres. En gros, le Karamogo ka sara ka bouani ministre ka sara parce que le Karamogo ka baraka chani ministre ka barai. Très bien. En nafa ka boni ministre ka barai jamana konnala. Très bien. Merci beaucoup. Il faut révaloriser les salaires des enseignants. Oui. Très bien. Alors, merci beaucoup. Avec vous, on va terminer. Moi, là-bas, je vais faire boulot. Merci. Non, vous le bien bolo drôle ka fo beka joro fa quoi parce que il va on a fait ko jamana joro do be bela quoi hali fato joro bala jamana donc la ni be joro fa e ko denga joro fa de masaka do ne den tege men ka ta do kalana manti ka klonga la ble ne ka chini ni ndi donc jamana fana ka do ale ka chini ni demsenu ndi wala saka ko bla mina kono donc la ni be joro fa chini amago be mina obike parce que ni am sécurité nya fo kuma kono sécurité ou salim jamana mago be fin na be sur éducation il sera de faire et puis a bébé sur enseignant de fond là comme kabaya fo jogumna donc maintenant enseignant ou système ou ka enseignant ka ngala je en réalité enseignant ka ngala je donc on la au coffre am se ka fo là c'est bema c'est ça ou manaka yororo ka teleso tigere noy Chérif Ousmane Madane Daraye d'accord ba refu. D'accord. Donc, je crois qu'avant de boucler cette émission, avec la permission de Adama Salia Koulibaly, je crois que N'Ambal Makeka Livrouini a émis
ni aye min bo ka anyisi enfant karamɔgɔ la Seyd Cherif Ousmane Madane Haidara nya futu na ngo écrivain do sɛbɛnnikɛla do nya ka livre flana je crois bien ne flana ewa ni fana doye aye min bo ka anyisi enfant an karamɔgɔ a deŋe fɔlɔ ni o ye fa ye ni ale ta na be do ke ko ala ka hinɛ la aywa an balimakɛ Kali Diallo écrivain do ni aw mako bala kuma o kuma a bɛ sɛbɛnni fana kɛ école karamɔgɔ fana do voilà ni de k'a fɔ ko ni école karamɔgɔ latika bɛ Mali kɔnɔ dɛ a caman bɛ donc félicitations à vous. Merci. Donc et bon courage. Merci. Alors merci infiniment et merci à vous. Nos invités étaient monsieur Boubacar Kaba, enseignant de formation. Merci beaucoup. Et monsieur Kali Diallo, écrivain et enseignant également de formation. Nous vous remercions tous les trois d'avoir participé à cette émission. Merci à vous de l'avoir suivi. Merci également à la direction, notamment le directeur Ousmane Sogoré, et puis au niveau du responsable technique Bouya Djagili Koulibaly et Mohamed Keita. Merci Adama Salia Koulibaly, Abou Diabaté, et on se donne rendez-vous pour la semaine prochaine à partir de 17h jusqu'à 18h. À la Malié.